wati kele na famille Durun dati amamene kenye Raoul. गम तमाम गम Go ko mobile la bangata. वेलकम बाय कार निकाला थोड़ा जल्दी Ko jondo. Ago ibado. Ali kana gadu wali. Iga koyo musoni me kungola. Kodo beki yere labi. Ke joni. Kodo beki labi. Ego sober ga ku bino fa. Ego jondo. Ke joni. के बड़ा तू बतावा के बड़ा जाने की जरूरत नहीं है Kui kana sabi de. Aunga ni furudu manjugu bi sabi. सही सलामत रही का करा Agora ma famu ne ma famu. हम समझ गए नहीं Agwali kata gadu wali. राजगढ़ पहुंच Sober ga o podro o bulla. Oya refa. Kwani kata bursu kono gadu wali. Ko yoro mi fori sisa tai. Ibe feka kishia. ना हम Watai. करे के होकी O fana yukuna au nga bursu bele bele gadu wali. आजा Au mitami. Jangal ki Guru Baba fe. Je jama kokolo no fe. Ko to man saragara. Ka kogo chi akuna. Ka yoro bela jele ke basi. Kana adla. Ka jeni. Ka kokolo bo. Ko mara. Joni ye. Ko ni segina kana sampi segi gofe nyana mayala. राहुल मरे खातिर Ko kana joro. अल्लाह वो करके बचा लिया का करी कुछ समझ में नहीं क्या आ रहा है Sidana bu me fa te mobili yara ka se abada. Awa fakir kwani doni ngala bado abe jino ga abe suba uge ajigina dingala daga 7 day majigide abe kanu wele abe kanu baba wele abu ga jigi se mema bado wele ago isugandira ne fesa ita kisine lao ne gajera bile fladi anjugu baby sabi ifuruke ni mola ay fakir kanin baba ayaga 7 day harun da tikera che jamai ay sugolota ni kule na mi mama yake yere bi mabo aralu koni wona na obepe kada gadu wali go mobile jumembe bolfe jumembe ne be kada gadu wali jona kone be mobile jumen solo ago ne bita gadu wali atuome ni china sa atuome ni china लेके जा सकेली बचाई के बा awona ne bi ta meta ni ibe jukumi no fe di tai पहुंचाई हमार काम बा हे भगवान कैसे करके राहुल के बचा ली awa chandra mama ale nyagara arauluka ale adoka gogo ni je jama kama minegesa ये यहाँ कैसे आई sidana era ufamu अब क्या करें सुना बेटा ago do mobile ko na kisigi आखिरी गाड़ी में ne ba muzorba do na dola mo kume do mobile ko na kisigi भैया होता नहीं ओकरा के बचावे जा रहल बाड़ू पूरा ago muzorba mane doa ago pasubati से पहले खुद के तो बचावा खुद के बचा पाइबू का awa ni furuduma injuku bena sabi
Arun dati are arawli de. Ay arawli mobili lokolo. Arawli ba jugo ko bita. Yanti yana kodon. Eko mobili jo. अरु हे रोका Eko nangada. अरु अरु कहाँ भाई कहाँ ले जा रहा बाड़ू अरे हाथ का बा Ko name ko ego tante. अरु सुना था Angata. अरु इसे Nangata. अरु Eba feka do fakiri ka sokono. Allah to go gelebe. Shibwa ti se ka doyi. Allah to go be. Kitane ti se ka doyi. Ayala do sokono. Fakir baba. Ale be suba jugo ke ga bo budala ma de farla. Abe nye gwange ga bo ada ma de farla. Ne fakir ka soyi. रक्षा करिए ऐसे वो बाहर नहीं आ सकते Ifar ko be ke ko tasuma de ba koro. Lafiya te kiye. Sidane ba klo taname ni so inde kono. राहुल अरु कहाँ कर रहा बाड़ू चलो अरु Fargole bele jelebi jeni. Iko ni forondo de ba Allah. ये कहाँ बा ये बांध लो Abe kule. बाड़ू हम आगे बताओ Ko ne jeni. Ago ke tanya do ito angat lang para la itanya do. Pura mo mi ka toro ka Allah jabata. Se ko ni ndongo do ba ere lawo. Akule la poka wurbi o dai. Pura mo ina che o de kadai. Pura mo ina boy o de kadai. Harun da ti bidwa faraka. Do ba fara juga do ba fara pura mo ga. Arawul ko ni mafoy fa mu ngo ina ti. Awa ale ne ba muna abalima bele jele. Abalima binale. Agwa aita akwo bora dogola. Sidane bengo. Fura mu binaba. अरे बताई तो सही का भाई हमारे पास सिर्फ एक हमारे पास सिर्फ बताओ Komeza gaga musoro baba na de. Ko chandra mama. भाई चंदा बाकी मार डरला Ko ekele. Ko ne ga musoro ba nyuma yi. मार डरला Ko ga ne ga chandra mafa. Ala. Ni mapene mapisa. Ni mapene arunda di mapi. Noti ke bado karla pisa. Agwa aita. Ni masa tabi kaga kene kele aita. Fakir baba. Seko ni ndongo tike fule. Aboya gelala. आधी रात से पहले अस्त्र के पता लगा के ले जाएंगे Ayi kuna kuogonna ka jangal guru baba fe. Kokolo mara memmi moloje jama. Chorobe nu yafo. Ago kokolo nyini ma ubina kokolo nsoro asoro ne shito sangele. Nti safu ubina kokolo no fe domi ne shito sangele. बाबा Ago ne ye ne ado ka fo ibi femi no fe. Ibi ka deme eta deme bayo wa. Gele bi mese na ayanye fo chokoro bayo na. No e baba gurure. Uyo kokolo yirala ka da kokolo no fe. हमारा हलवा Kokolo kolosileno ni mini ambelebele. O kokolo inde bina. Sidane ifaka jugo tala. Ni je jama kokolo te.
mami mina kokole nobe nabi chieka sai mongo voitila atanguna mfikive muzora bajera ni ko ka kokolo bo ko mi sengana sambi segi kofe sitane boli wati kokolo ana gudo bi nywana iba fo chokoro ba fa chukomla afara femble किया के लिए तो आला याद रखिया वरा सा माता की अस्थियां हरुण दाते का दो का कोकोलो दो ना भी सीधा में सो ना ही अका ये जोली काला इबा या जोली में बोली का दो कोकोलो ना ना जोली मा काला कोकोलो इन जलान की जगह सीधा नहीं फा हरुण दाते का जोली दो के अक्टोमान कोकोलो ला नो या ये कोकोलो सांबी से की कोसे इब दान में फगा नहीं fakir mbe nyana masukura polo akoto abikeko pasu pati awo fanna unyaji chabada me abayere nyini degun wuli ba yɛrɛ bi degun na bi tɔɔrɔ wuli ba o n'a ka tɔɔrɔ bi ɲɔgɔn na lafiya naba yɛrɛ bi lafiya ɲini a ko ne bɛ min a ko kulu sera cɛcɛ na i balima bɛ minɛlen bɛ ne bolo kaburukɔrɔ kɔnɔ ala ta sa i kana su in na kɔɲɔ su ka kɛ iseko bana meki kono ala mina ika boli bila ika na koko bila bachiena तो खुद हमरा के ढूंढा था इफुरगे भी की कोनो या इको बरसा हाँ कोको जुगु बेके बिगड़ वाली Omi je jamade me yana wa do la banche ni sera ko nge chokola no ko kolo ni era bina gadwali lafiya bina gadwali kuma jugo mi ne awga obi ba awga bana jugo bi ba so sila ka che aramana o desele dale ko mi fare kolo tala biya ga ko yo suwe abina fare kolo tai aye farikolo kolo àwọn ti dane jugu ni be do koyo so lo bo farikolo kasila ako nefle pasu pati jeje ma furuge fle pasu pati harun dati ka koyo ge fle pasu pati Ako ni be nyini fle biswa cherewa ina famu ni ke koyo muso sisa aina fidu aina duala ai ma do sego be chela ko ni sari de ko nyo fini nyuma o do bolo nimne omne ko gana fengena ha ko yere de do koyi aka sau bekele अपना ko masamsona na koyi ne rege na masake oh ante sokoro ba yere yele ba ta ke kura isa ko mi ko yamsona na ko ne se ko benyo ana na sofla fakir kan baba abe ala wele abe mamadu wele kisini na mabai ali to ko barga mabada
A ko nanga nanili. A ko ne filɛ. Muso bɛ cɛ de ye ne ye. Wa ne min ye muso ye. Wa ne sigilen filɛ. Na. A ko i teliya. जल्दी याद रखिए जब वो मानव ये करी fakir ale sera. Agli tara cɛkɔrɔba ka kuma la. I b'i jija a ka joli kɛ a la. जाके हमारा बदला N'a joli kɛra a la. N'ale don joli bɛ boli ka yɛlɛ kolo in fɛ. N'a y'a jɔ n'a ye a bɛ diɲɛ bila. A ko Arunjati sera ka ban. A kana k'i ɲɛna ko n sara min ya. A ko sitanɛ bɛ sa bi. A ko min minɛ i ka sitanɛ fa. A y'a turu a la. A y'a turu a la. Fakiri yɛlɛla. A seginna k'a turu a la. Fakiri ɲɛnakun lafiyara. Basu pati. A ko nin ko kɛra yɛlɛko ye sa. A kɛra i b'a fɔ fɛn ma kɛ n na. A kɛra sɛgɛnlankolon ye. Hali joli t'a la. A hakili taara cɛkɔrɔba ka kuma la. A fɔ a k'a joli k'a la. खून से भीगा हुआ है। A ko fakiri ɲɛ bɛ dɛ. E bɛ to i dɔnko la. A ko i joli k'a la. I tulo bɛ n na wa i joli k'a la. Segin i k'i joli k'a kan. खून से भिगो जाओगे। I joli k'a la. ओके खून से भिगो A ko n'i ye joli kɛ a la. कमर पे N'i yɛrɛ kɔkolo don i joli bɛ boli ka yɛlɛ a fɛ. N'i ye jugu sɔrɔ n'a ye a bɛ diɲɛ bila. A ko i bɛ subaw gɛn. I bɛ jinɛw gɛn. Wa i bɛ to i dɔnko la yan dɛ. I tɛ se ka fɛn min kɛ n'i bilal'o la o b'i gɛn. भाग के कहाँ A ko i bɛ taa min? तू यहाँ से बाहर ना निकल सकता An bɛ taa de kɔɲɔsu ye bi ye. E bɛnna mama seko b'a la. Foyi tɛ yen min bɛ se ne la. Ne de ye Pasu Pati ye. Ne bɛ la k'e deli i b'o labɛn. Ne b'e labɛn yan. Sow ye ne fofo yan. Ne jenina yan. Ne bilala kaburu kɔnɔ yan. A ko i y'a ta tun kɛ. E bɛ ne faga cogo di? Ne ka jarabi i tɛ nin bila. कब वो पुराना होगी A ko n'i ba gɛrɛ ne la ne b'i fa. ना छुए Waati ta ne ko b'i ba bi. Ne de ye diɲɛ jama ye. I tɛ se ka gɛn. A ko taara Pasu Pati dɔnko la. A y'a yɛrɛ sɔgɔ ni kɔkolo ye. K'a lajɛ ni joli yɛlɛla a la ale kɔkolo ye. Ko joli bɛ boli cogo min a bɛ yɛlɛ kɔkolo in fɛ. वो अस्त्र के अरुंधति के खून Jaa jɛjama nana de. तब Jaa jɛjama seginna de. Fɛn jumɛn kama? आई Gaduwali ka lafiya n'a ka hɛrɛ. A ɲɛw fagara. Anw b'a jɛjama. Degun wuli b'a jɛjama. Tɔɔrɔ wuli b'a jɛjama. Lafiya naba. Jɛjama. A ko ne sitanɛ lajaba. Hɛrɛ bɛna Gaduwali. Nin fɛnɛ bɛ lakali. I ye musow tɔɔrɔ k'i sata bɛ bɔ muso dɔ la. I ye musow lajaba k'i sata bɛ bɔ muso dɔ la. E ko e faga fɛn ma dilan. I jɔ mɛ fɛn min na k'i sata na b'o la bi. Jɛjama.
ko ni de je jama'i min jara yɛrɛ ka hɛrɛ kɔ dugudenw ta ye min y'a sɔrɔ k'a fɔ ko ni dugudenw tɛ ko dugu yɛrɛ tɛ yen yɔrɔkolon in b'i jeni palekɔrɔ in b'i jeni k'a fɔ nin ye sitanɛ jagabɔlen ye anw da la anw b'a fɛ anw ka masamuso fɛ je jama n'a ma so in bɛɛ lajɛlen arakila anw bɛ ɲininkali de kɛ o tuma je jama yɛrɛ a tora gɛlɛya in kɔnɔna na wa balima minnu kun minɛlen don olu bɛɛ lajɛlen bɔra sinjiw bɔra a faw bɔra jadi ji yɛrɛ bɔra an kɔni bɛ kasi anw furukɛw bɛ jɔrɔ bi don anw ka je jama so bɛɛ firila n'a ma ɲi n'anw kisira an bɛ masa in barika da ko je jama filɛ nin ye dɛ anw kisibaa filɛ dɛ degun wulibaa filɛ dɛ tɔɔrɔ wulibaa filɛ